An ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin ye Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye bi arabadonya in na mars kalo tile 13 san 2024 na an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan. Mali furancɛ fanga ye Iyad Agali, Amadou Kufa ani Budame Bamanci ɲama wɛrɛw ka sɔrɔfɛnw dulon Mali jamana kɔnɔna la. Awa an bɛna tɛntɛli kɛ aw ye a taabolow kan an ka jɛmukan kɔnɔna la sisan. Fanga ka kan ka to Général Mamadi Doumbia bolo fo ka se fo san 2025 ma. Ni laseli ninnu kɛra Laginɛ Premier ministre kura Mamadu Uri Ba fɛ. Awa ka sarangani dɔ sen fɛ. Awa alama sɔrɔla VOA ka kunnafoni sɛnsɛnla dɔ fɛ n'o ye Idriss Fall ye ka ɲininkali tɛnkunin k'a la a bɛ jaabiliw di a ma. O jaabiw b'an bolo an bɛna olu laseliw kɛ aw ye. Sénégal jamanakuntigi ɲini kalataw yɛrɛ kofɔw bɛ sen na. Cɛbɔ 19 minnu n'u bolo dalen n'u kan ka kala kan ka taa ye bɛɛ u yɛrɛ la an bɛna Nama Jara n'o y'an ka laselikɛla ye ale fana ka kunnafoniw lamɛn a kan. O mana bɔ yen nɔ an bɛna laban ka na tila ka kuma fɛn min ye gilasi o sɔrɔli gɛlɛyali ye sungaloko in kɔnɔna la ani musolamɔgɔw ka jɔyɔrɔ u bɛ minnu fa sungalo mana se olu taabolow kan. Ninnu de bɛna fara kunnafoni wɛrɛw kan ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ. Awa an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ kan ka Malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan aw tulo bɛ Kɛɲɛtu Tarawele de kumakan na nin waati in na. Awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Mali furancɛ fanga ɲɛmaaw ye ɲangili bila Budame Bamanci dansagokɛlaw ɲɛma 4 ɲɔgɔnna kan k'awa k'u ka sɔrɔfɛnw bɛɛ lajɛlen dulon Mali jamana kan ka senda kɛ u ka fɛnw kan. Wa ni lajɛ ninnu a dira bi araba in na a ma sɔrɔla AFP kunnafoni cakɛda mɔgɔw bolo. An ka Modibo Danbele lamɛn a kan a b'a ɲɛfɔ. Mali jamana ka cakɛda sɔrɔ minisiriso ka sɛbɛnfura dɔ mun bɔra mars kalo tile 8 ko a bɛ Yaga Ali ni ale ye u ka jatigɛwale mɔgɔw ni a bɛ wele ko Jenim o ɲɛmɔgɔ ye Amadou Kufa ni ale ye Katiba Masina jatigɛwale ɲɛmɔgɔ ye ni a fana bɛ nin kuluba kelen kɔnɔ u ka bolofɛnw k'olu kɔni simi. Mɔgɔ 4 wɛrɛ sen bɛ nin kɔɲɛ na ni o ye Algabas Ag Intala, Bilal Ag Al-Sherif, Fahad Ag Al-Mahmoud ani Ashafagi Ag Buhada ni olu ye mɔgɔ murutilenw olu ka ɲɛmɔgɔ ye minnu ye maramafɛn ta Mali jamana kama san 2023 wagati. Ni sɛbɛnfura ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu k'u bɛ Jenim na. Nafolo ni bolomafɛnw simini a bɛna kɔlɔlɔ min kɛ o kan u m'o piripirilatigɛ sɛbɛn in kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ ye malidenw ye minnu sigilen don Mali ko fɔ n'a bɔra Bilal Ag Al-Sherif la ni ale ye malien ye mais mun wolola Burkina Faso. Ni wagati in na a jatigila o kɔni ma piripirilatigɛ. U jalakilen don k'a fɔ k'u ye jatigɛwale kɛ ko wa u ye wari don jatigɛwale kɔɲa la u ye dankari Mali jamana ka dugukolo la u farala ɲɔgɔn kan ka kojugukɛlaw ka kulu sigi ni mɔgɔ 6 ni u lakodɔnnen don sɛbɛnfura ka kuma la k'a fɔ u ye marifa ta Mali jamana kɔna tɔgɔ kun bɛ mɔgɔ minnu ni olu kun jamana ka kiribon kun kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli daminɛ u kama kabi novembre kalo tile 28 ni kun kelen na. A ka saranganiw senfɛ Laginɛ Premier ministre kura Amadou Uri Ba ale y'a jira k'a fɔ ko fanga ka kan ka to sɔrɔdasi minnu ye fanga dafirili kɛ san 2021 waati la u bolo fo ka se fo san 2025 waati ma. Awa a y'a fara kan k'a fɔ fɛnɛ awa ko sumaya kan ka don fɛnɛ Laginɛ politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ko sabila ko dusukolow bɛ kamkaminen don ɲɔgɔn kɔrɔ. Awa a ka o ɲininkali ninnu jaabiliw la min kɛra waliyara Idriss Fall fɛ n'ale ye VOA ka kunnafoni sɛnsɛnla ye a ye jaabi minnu di an ka jɛ an k'olu lamɛn. C'est vrai, mais je pense qu'avec ma nomination tiɲɛ don n ka hakilina la ni sigili ye an bɛ baara kɛ walasa ka jɛɲɔgɔnya suguya kura dɔ sigi Guinée politikitɔn kɔnɔfɛnw bɛɛ cɛ ani sigida mɔgɔw fana ye. O la Ala ka dɛmɛ fɛ an kan ka to sira kan ka segin sariya sunba sigicogo labɛn cogo bɛnnen na ka Guinée jamana ni Guinée jamanadenw nafa bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la. La manière la plus idoine en privilégiant l'intérêt de l'État guinéen
o kɔrɔ ye ko an b'a fɛ minɛnw ka sɔrɔ minnu b'a to laginɛ ka se ka basigibaliya don ta ban cogo la min tɛ se ka wuli minnu bɛ kɛ tiɲɛna san 10 kelen bɛɛ daminɛ na. O de kama an ka kan ka taabolo nin kɛ ka ɲɛ walasa kalata kɔnɔko sɛbɛn fichier danamɔgɔ dɔ ka sɔrɔ min tɛ se ka sɔsɔ. Nin ye gɛlɛya ye min nafa ka bon kosɛbɛ laginɛ jamana sabatili la. Nin de don an bɛ se ka kalata lajɛ nataw don sigili sɛgɛsɛgɛ ni hakili jagabɔ ye ni lajɛba nin na ni kɛbagaw bɛɛ ye. Des dates des consultations électorales prochaines. Est-ce que ces consultations vont ni kumalasigi minnu bɛna kɛ yala Selu Dale Jalo ale sen bɛna don a la wa ni i na a ye ɲɔgɔn sama bɛrɛbɛrɛtɔn UFG kɔnɔna la wa bi au sein de l'UFDG? Je ne peux pas vous dire par oui ou par non. Ne tɛ se k'a fɔ i ye ko awɔ walima ayi. Hakilina la kiiritigɛso dɔ bɛ a makɔnɔ. N t'a fɛ k'an sen don sariyako kɔɲɔw la minnu ɲɛsilen bɛ kiiritigɛlaw makɔnɔni na. Wait and see. Qu'en est-il des problèmes quotidiens des Guinéens? Guinékaw bɛ gɛlɛya minnu kan bi e miiriya ye mun de y'a la i n'a fɔ kurantigɛba dayirimɛminɛ sɔngɔ gɛlɛyali ko e bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ yanni san 2025 cɛ? C'est une situation particulièrement difficile. Nin ye ko gɛlɛn ye kɛrɛnkɛrɛnya la sigida ka ɲinini ma dafa ka ɲɛ muɲubaliya bɛ mɛn don o don ɲɛnamaya kama n'o ye ɲɛnama musaka ɲininkaliw ye ani kuran dɛsɛ ɲininkali jamanadenw bɛɛ ye wa nin ye dɛsɛba ye min ka bon kosɛbɛ sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'an ka jamanadenw bolo. An tɔɔrɔla nin bingani nin fɛ sɛnɛfɛnw marayɔrɔw la min kɛra jamana ka balawu ye tiɲɛna. Fan wɛrɛ fɛ nafolo sɔrɔbaliya fana nafa ka bon kosɛbɛ. An k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya min ma kɛ ni jogo ɲuman ye pewu jamana sɔrɔko siratigɛ la o y'a to a kɛra sababu ye ka jamanadenw ka gɛlɛya dɛmɛ kokura. Wa an bɛ labɛn kɛli la ni dɛmɛ ni faamuyali ɲuman ye an ka jamana jagokɛlaw ka tɔn ye walasa ka gɛlɛya nɔgɔya ka ɲɛsin magoɲɛfɛnw jɔnjɔn fan ma. L'économie nationale fait endurer des difficultés à la population. Senegal jamana kan mars kalo tile 24 na o de danatigɛra ka kɛ kala kan ka taa cɛbɔw ye awa jamanakuntigi kalata ni a campagne ni a daminɛna kabini sibiri don na cɛbɔ 19 olu de kɛlen bɛ k'u kan bɔ fanga nɔfɛ awa tile 15 ɲɔgɔnna ko de bɛ u bolo yaasa ka se ka u yɛrɛ kofɔ ka jamanadenw lasɔn u yɛrɛ ye jamanaden minnu ɲiningara Dakar olu ko k'u bɛ kalata in dɔrɔn de makɔnɔ k'a ka kɛ ko k'a bɔ yen nɔ joona ko sabila ko ayiwa olu sɛgɛnna kojugu u ka fɛn ka bɔ n'a ma jara ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ yen nɔ an k'a ka laseliw lamɛn a kalata ninnu labɛnw kan. Senegali jamana kuntigi kalata campagne sunkalo kɔnɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nka a bɛ komi o tɛ basi ye cɛbo 19 in bolo an bɛ waati min a tora tile 11 de ye campagne bɛ ban cɛbow kɔni ni cortège bɛ fan bɛɛ Senegali faba la cɛbo Khalifa Sall Dakar Merikoro nana mɔnikɛlaw ka yɔrɔ la Yoff kin kɔnɔ ani gɛlɛya wɛrɛ b'u kan i n'a fɔ jɛgɛ dɛsɛ n'a y'a to caman taara tunga la kɔgɔjisiraw fɛ mɔgɔw bɔra ka caya ka Khalifa Sall kokɔrɔma dɔn. Mani Khalifa Sall le président de la République. Ni Khalifa Sall ni kɛra jamanakuntigi ye n bɛna baara kɛ fɔlɔ mɔnikɛlaw ka bɛnkan sɛbɛn na n bɛna baara kɛ fɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na n bɛna baara kɛ fɔlɔ ni Senegali mɔnikɛlaw ye o kɔfɛ taji ka gɛlɛn mɔnikɛlaw ka yɛrɛtanga fini n'o ye gilet ye o dɛsɛlen don sifu bɛ sa kɔgɔji la bawo jɛgɛw dɛsɛlen don o kama u bɛ dusu ta k'u bɛ taa tunga la. Amatul jën bu ñu nappe moo tax immigration bi ñuy wax am. Cɛbo Déthié Fall Mermoz kin kɔnɔ mɔgɔw bɔra ka caya a fana nɔfɛ. Il nous faut très rapidement. An b'a fɛ yɛlɛmani ka na an ka jamana kɔnɔna na joona wa o tɛ ɲɛ fa ka di a dɔnbaala jɔnw ma an b'a fɛ yɛlɛmani ka na an ka jamana kɔnɔna na jɛlenya ale ni tiɲɛ kan walasa an ka iziniw ale n'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw olu bɛ se ka yiriwa cogo min na musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya a kɔnɔna na an b'a fɛ yɛlɛmani ka na an ka jamana kɔnɔna na walasa a kɛ sababu ye kɛrɛfɛden ale ni baarantanya o bɛ se ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ pewu. De réserver définitivement le chômage. Cɛbo El Hadji Mamadou Diaw ni dɔ ko Mamboy Diaw ka programme kɔnɔ k'a bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa musow ni cɛw ka dama kɛɲɛ. Pour l'émancipation des musow ka nin yɔrɔ jamana kɔnɔ o ye wajibi ye bawo u cɛsirilen don wala a ka kan musow ni cɛw ka dama kɛɲɛ ni ɲɛ se sɔrɔ ni ɲɛ minisiri 30 ta bɛɛ cɛw kɛ minisiri 15 ye ka musow fana kɛ 15 ye bawo waati sera musow fana ka bila ɲɛfɛ jamana yiriwali la u ka lajɛ tɔgɔdaw bɛɛ kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ muso minnu kan
jateminɛ ka k'u kan walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka gɛlɛyaw bɛɛ la ni ala sɔnna a ma. marabagaw ka farankan politiki tɔn ka cɛbɔ amadu ba parcelle zaseni kin kɔnɔ ko n'a mana kɛ jamana kuntigi ye a bɛna baara di miliyɔn 1 sifiw ma senegali. walasa k'an ka senegali yiriwali sabati yanni jamanakuntigi Macky Sall an tun y'a ŋaniya ta k'a fɔ k'an bɛ yiriwali baaraw kɔni kɛ fo san 2035 o la senegali sifinw kɔni bɛ a lɛdu ta aw ye k'a fɔ ko n bɛ baara ɲini k'a di sifin miliyɔn 1 ma n'o lɛdu ta aw ye bi n bɛ kalekan di k'a fɔ ko avril kalo tile 2 ni ne kɔni n ka kalekan di kɛ dɔrɔn n bɛ baara daminɛ. Prêtez serment le 4 avril ñu commencé liggéey. parcelle zaseni yɔrɔ min tɔgɔ tere akapes fanga sina usmani sonko politiki tɔn pastef min cira a ka cɛbɔw abib si ani basiru jɔnmaye fayi y'a jira u ka programuw kɔnɔ ko n'u ye se sɔrɔ u bɛna jamana kuntigi dakan bila sen kan n'o ye vice président ye k'u bɛ sariya sunba fana ci o kama abib si k'u ka nin projet u b'o waleya wa k'u ye se sɔrɔ ka ban jamana kuntigi kalata in na. Les jeux sont déjà faits. kalata kɔni banna ka ban amadu ba ale sen bɔra kalata in na Macky Sall kɔni ale bilala kɛrɛfɛ kabini waati jan usman sonko ye se sɔrɔ basiru jɔnman fayi ale ye se sɔrɔ abib si ye se sɔrɔ an ka laɲiniw bɛɛ na waleya baw porojɛw ninnu ŋaniya kɔni olu b'an bolo wa jigiya b'an bolo senegal sifinw bɛɛ lajɛlen ma. Un projet d'espoir pour la jeunesse sénégalaise. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sunkalo ye waati ye dɔ bɛ fara silamɛmusow ka baaraw kan waati minnu na awa ka bɔ fajiri la kabini u bɛ wuli sugurikow la ka taa se fo suntigɛ waati ma u bɛ u sen kan baaraw la ayiwa mariam kuyate n'ale VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma a taara ka taa ɲininkali tɛnkunin kɛ dɔw la u ka baaraw ninnu taabolo cogoyaw kan ka kɛɲɛ ni sunkalo ninnu ye an k'u ka masala lamɛn. wula nɛgɛ kaɲɛ 3 o tɛmɛna ka ban ni miniti 30 ye nin y'an don kan ye foroba du dɔ kɔnɔ amdala ye astu dumbiya gabugu kɔnɔ dozo do min bɛ ka a ka kengeliba daga sigita kan nisɔndiya kɔnɔ wa a sune fɛnɛ don a ka fɔla ko sunkalo kalo baaraw ka ciya ko nga ale b'a kɛ wasa kɔnɔ ko sabula baraji ɲini kalo do dagasigiw ka ca mɔni bɛ tobi n'a bɛ tobi kini bɛ tobi y'a ye kangaliba bɛ wuli o sen tɛ denmisɛnninw ka fini bɛ ko don min na o bɛ kɛ denmisɛnninw bɛ labɛn olu bɛ taa ekɔli la a ka ca alhamdulilayi an fari foninen de b'a kɛ alhamdulilayi ne kɔni personnellement ne bɛ wuli 4 heures ni wulila 4 heures n bɛ n ka suguri labɛn min kan ka labɛn n b'o labɛn n kan ka baara fɛn fɛn kɛ n b'o kɛ 4 heures kuma fo ka taa se salatu anayi ma n'o kɛra i b'i da dɔɔnin i tila ka wuli ka denmisɛnninw labɛn sukaro baara ka ca mɛ an fari foninen de b'a kɛ an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina. o siratigɛ la an sera du luwanze wɛrɛ ma Umu Sako n'an y'ale yɛrɛ sɔrɔ miyamafɛn tobi la. ne kelen de bɛ n ka tobili la ne filɛ sogo yiran yɛrɛ de la sisan n bɛna n ka sogo yiran sisan. Umu ka fɔ la ko ka da sunkalo baramisɛnninw cɛyali ma musolakaw fan fɛ k'a ka fisa tuma dɔw la cɛw ka to ka dɛmɛ don musow ma suntigɛ wagatiw la k'ali n'a mana kɛ dumuni tilaw ye. bari n suntigɛ tuma bɛ se cɛw kan ka musow dɛmɛ o ye mun ye ka se ka sezu ara ka se ka kangalibaw tila ka se ka fɛn dɔw kɛ u ka d'an fɛnɛ u ka d'an musow ye. Aisha Waleta Mohamed Sheikh nin kɔrɔbɔrɔmuso an y'ale sɔrɔ lafiya position na waati min na musow bɛ k'u sina teriya yaasa ka se ka sunakari labɛn a waati kɔnɔ a y'a sɛbɛntiya k'ale kɔni tɔɔrɔlen tɛ baara bolo ko sabula a furukɛ bɛ dɛmɛ don a ma sunkalo baaraw la. Alhamdulillah ne b'a la tanu kosɛbɛ wale sunkalo la matin ni n bɛ wuli yɛrɛ i di nɔ ne bɛ soli ka baara kɛ donc je prends tout mon temps a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'a ka bɔ baarakɛyɔrɔ la wula fɛ a b'a fɔ ko n ye fɛn ninnu to yen a yɛrɛ bɛ fɛnw organiser fɛn minnu bɛ kɛ suntigɛ ne bɛ suntigɛ tobi a bɛ n kɛrɛfɛ a bɛ nɛgɛ nɛgɛ a b'a fɔ
soutien ma chérie quand on est à bébé, ça va aller. Du courage, je m'encourage beaucoup. Quand sur les fins carrés, je dis qui n'aime pas me déranger. hali n'a sɔrɔ sunkalo kalo kelen tobili ye musolakaw b'o kɛ yɔliyɔli ni sɛgɛ kɔnɔna na karamɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min don barajiba de bɛ a la. mariam kuyati ka laselikan don ka bɔ bamako VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni y'an doni ye an ka jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la ka fɔ ɲɛna ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati ninnu na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na Gawokaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ sirabaw fɛ nin waati in na n'u ye www.voabambara.com wala an b'an ka pages kan réseaux sociaux kan Instagram, Facebook ani YouTube k'a fɔ aw ye fana ni jɛmukan ye a b'a enregistrelen sɔrɔ an ka réseaux sociaux pages kan n'aw bɛ fɛ ka segin a kan k'a lamɛn walima ni minnu ma a sɔrɔ k'a lamɛn ka tɛmɛ ne kunnafoni ye o la an bɛ to halisa sunkalo hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ɲina sunkalo ani sunkalo tɔw ma kɛ kelen ye sabula fɛn min ye glasi ye n'o funteni waati don ne a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ u ka suntigɛ ko wagati kan ko gɛlɛya donnen bɛ o sɔrɔli la ka sababu kɛ taabolo caman ye ani ko caman ye wa mun nana n'o ye mun de ye dɔ fara sɔngɔ kan k'a kɛ fɛn gɛlɛn ye bi k'a kɛ fɛn ye min ɲininen don bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ayiwa sunkalo ko in hukumu kɔnɔna na Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an ka lamɛn. Ni gɛlɛya bɛ yen ni sunkalo daminɛ in na o de ye glasi o sɔrɔli ye kurantigɛ sababuya la mun kɔni ye glasi ale sɔrɔli o gɛlɛyara kosɛbɛ fo ka taa kɛ a sɔngɔ o sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla Aminata Job ale bɛ gɛlɛya min sɔrɔ glasi sɔrɔli la an k'ale lamɛn o kan. Tiɲɛ yɛrɛ la glasi da ka gɛlɛn dɔw b'a feere 20 dɔw b'a feere 40 dɔw yɛrɛ b'a feere 50 60 a t'i ye kuma dɔw la yɛrɛ i b'a dɔw san i b'a sɔrɔ ji b'a la a t'i nimisi wasa nka i obligelen don k'a san ten parce que glasi wɛrɛ tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna yɛrɛ de ni gouvernement bɛ se k'an dɛmɛ yɛrɛ courant ko in na a bɛ diya n ye parce que n'a fɔra i bɛ sun na ka sun tigɛ wula fɛ i tɛ jisuma kelen sɔrɔ k'a min a ma nɔgɔn dɛ tiɲɛ na an kɔni bɛ gouvernement deli an bolo b'aw kɔ an ko yɛrɛ de a k'an dɛmɛ glasi ko in na. Maimuna Traoré ale ye glasi jagolikɛla ye ale ni a kɔrɔmuso Bako Jikɔrɔni ko min na olu ye dɔ fara u ka glasi kan ka bɔ 10 na ka taa 20 na ani kun min y'a to dɔw b'a feere sɔngɔyɔrɔ la mun tɛ o ye ale bɛ o fɔ an ye. Ayiwa ne ye glasi feerela ye an b'an ka glasi feere 20 na n'o tɛ dɔw bɛ k'a feere 30 40 na an b'a feere o la mun na parce que ko n'a cogoya kama mais gurupu bɛ dɔw de bolo olu ka frigo bɛ marché n'o ye mais courant kɔni tigɛta man ca an ka yɔrɔ la jago kun ye tɔnɔ ye i m'a ye manani sɔngɔw b'a la courant sɔngɔ b'a la ji sɔngɔ b'a la bon n'i y'a feere 20 na i bɛ dɔɔni sɔrɔ o ye ne ni n kɔrɔmuso ta ye n'o tɛ an ka sigida tɔw la dɔw bɛ k'a feere 30 dɔw bɛ k'a feere 40 na mais an kɔni bɛ to 20 na. Lansini Bala n'ale ye ministre kɔrɔ ye ale kɔni yɛrɛ ka fɔ ko kurantigɛ min bɛ senna nin wagati in na fo o de ka ban n'o tɛ glasi kɔni a y'o sɔngɔ o bɛ yɛlɛ ka taa a fɛ ne hakili la glasi ko dɔwɛrɛ tɛ kuran ko de don Bamako fo ka taa bila dugu minnu bɛ Mali kɔnɔna la kurantigɛ bɛ fan bɛɛ ni kuran dun bɛ ka tigɛ jagokɛlaw olu b'a fɔ k'u bɛ tɔnɔ ɲini diyagoya glasi o sɔngɔ bɛ o la sa kulun bɛ yen n'o kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ dundalafɛnw o sɔngɔ gɛlɛyali ka o kɛlɛ ni o ɲamaya o bɛ Mariam Kone bolo n'o y'ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye olu kɔni ye sɛbɛnfurabɔ bi ka yira k'a fɔ ko malidenw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma nin sunkalo in na sabula gɛlɛya o bɛ bɛɛ lajɛlen kan glasi feerelaw u k'a lajɛ u ka dɔbɔ glasi o sɔngɔ la Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul.
L'Amérique jamana kuntigi ɲini kalata bolodalenw na novembre kalo nata ninnu na tɛna kɛ i n'a fɔ komi tɔw sabula a cɛbɔw fila ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ minnu kan ka kɛ ɲɔgɔn fadema ye bɛɛ ye ka fara u ka sikɔrɔbaliya kan fila bɛɛ de la ka kɛ jamana kuntigi ye ka tɛmɛ Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolow kan. Ameriki jamana mun ye démocrate ye ni ale kan bɔlen do fanga nɔfɛ Joe Biden ni san 81 do ani a fadema républicainw ka cɛbɔ Donald Trump ni san 77 do ye danaya sɔrɔ u ka nagakɔrɔ kalata minnu kɛra Ameriki dugu Georgia, Mississippi, Washington, Hawaii yasa u bɛ se ka k'u ka bɛrɛbɛrɛ tɔn olu ka cɛbɔ ye jateminɛ fɔlɔ minnu kɛra Ameriki kunnafoni sow fɛ ni jaabi ninnu ku dɔnnen do ali ka sɔrɔ ni ma se fɔlɔ ni mɔgɔ fila ni olu de ka kɔrɔ kosɛbɛ cɛbɔw bɛɛ la kelen ka u fademaw bɛɛ dabɔ a koɲa la. Joe Biden ma deli ka ni ɲɔgɔnna fademaya sɔrɔ. Donald Trump ale fadema laban ni o ye Nikki Haley ale y'i sen bɔ a la marisi kalo tile 6. Biden ale tɛmɛna u ka ciden 1986 kan demokratu ka nagakɔrɔ kalata min kɛra Georgia worodugu yanfan na. Trump ale fana ye sebaya sɔrɔ Washington kɛɲɛka ani tilebi yanfan na ka tɛmɛ u ka ciden 1215 kan. Wagati min na ni mɔgɔ fila bɛ labɛn na yasa u ye mun kɛ san 2020 wagati la u kɔni ye kuma gɛlɛnw falen ɲɔgɔn na mun b'a yira k'a fɔ ko ni fangaɲini yɛrɛ kofɔ mun bɛna kɛ nin kalo 8 kɔnɔ ko a tɛna nɔgɔya yanni kalata cɛ mun kan ka kɛ novembre kalo tile 5 ni cɛbɔ fila u bɛ se k'u fanga sinsin fangaɲini baaraw kan. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Bi araba in na l'Amérique wasabulon ye danatigɛli kɛ ka a yira TikTok la ko u ka ɲɛmɔgɔ min n'o ye chinois ye n'a ɲɛmɔgɔya b'u bolo ko fo k'o jigin ka bɔ a ɲɛmɔgɔya la ko n'tɛ k'u b'u ka siraw datugu u la l'Amérique jamana kan. Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. On this vote, the yeas are 352, the nays are 65. Ameriki jamana wasadenw ye kalata bi araba ka kɛɲɛ ni sariya sen ye kan 352 olu de sɔnna 65 olu ma sɔn. Motion to reconsider is laid on the table. Ni kalata in kɛra waati la waati min na Washington farafaralen do ka sabu kɛ a ka politiki ko taabolow ye. A sariya sen bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ min bɛna tali kɛ a lawaleyali ko kun kan ni o bɛ tali kɛ a jaw labilali kan bɔlɔlɔ sira fɛ min kɛlen do ka fanga ba sɔrɔ an bɛ don minɛ komi bi diɲɛ fan bɛɛ. A ko jɔrɔna bonyalen do ka sabu kɛ a baaraɲɔgɔnya siraw sinsini sen donni dɔ latɛmɛli ye Chine jamana fɛ ani ka fara a labatoli waleyaw kan Chine ka jamana fanga kɔnɔ n'o bɛ wele ko Parti communiste de Pékin nanzarakan na. A sariya sen lawaleyali koɲɛw kɔni lakodɔnnenba tɛ kosɛbɛ sena kɔnɔ bawo ɲɛmɔgɔ dɔw kɛlen do ka hakili filan minɛ a koɲɛ la u kɛlen do ka jateminɛli gɛlɛn dɔw sigi sen kan ka ɲɛsin ni sariya sen lawaleyali ko ma bawo a ka ca ni Ameriki jamanaden 1,100,000 ni 1,70,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin bɔlɔlɔ sira in kan Ameriki jamana kɔnɔna la. Jamanatigi Joe Biden ka kan ka a bolonɔ bila a sariya sen gafe la walasa a ka se ka lakodɔn ko walasa ka se ka Ameriki jamanadenw lakana ka bɔ jamana wɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira kɔlɔlɔw ma ko n'a sariya senw kɔni sera Ameriki jamanatigi Biden kɔni bolo kɔnɔ a ka baarayɔrɔ kɔnɔ i n'a fɔ Ameriki masayaso Maison Blanche y'a lase cogo min na. Sariya sen min ko ni a koɲɛ kelen tɛ ka fangaba sɔrɔ kosɛbɛ ni tile damadɔ laban ninnu na bɛna a jagoya u ka bɔlɔlɔ sira kan min bɛ wele ko ByteDance o min jatilen do i n'a fɔ TikTok ka bɔlɔlɔ sira ba bɛna sɔn ko k'u ka cakɛda in bɔlɔlɔ sira feere min ka kan ka kɛ tile 100 ani tile 80 kɔnɔ ko walima n'o ma se ka kɛ a bɔlɔlɔ sira kɔni bɛna latunu pewu ka bɔ Ameriki jamana ka bɔlɔlɔ sirabaw o butigiba kɔnɔ i n'a fɔ Apple ani Google États-Unis jamana kɔnɔna la. A sariya bɛna sɔn ko ka fanga di fɛnɛ jamanatigi ma k'a bolongɔni si bɔlɔlɔ sira wɛrɛw la ko minnu bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye Ameriki jamana kɔnɔna lakanako kun kan ko foniw ma lajateminɛ kosɛbɛ jamana fɛ i n'a fɔ kɔlɔlɔ ka na États-Unis jamana ma. Fɛn min ye TikTok bɔlɔlɔ sira ɲɛmɔgɔ ye Siyu Shiu sera Washington k'a b'a fɛ ko ka kumaɲɔgɔnya sira dɔw laɲini walasa a ka se ka kɔkɔrɔdonni sɔrɔ a ka bɔlɔlɔ sira kana datugu wa sariya sen fɛnɛ kana se ka latɛmɛ. Chine jamana kɔni ye laseliw kɛ bi araba ko ni hakilina minnu talen filɛ nin ye bɛna Ameriki jamana kɛ k'a yɛrɛ kin. And it gets washed and ends up still in the bad actors' hands. Ayiwa sisan an ka taa gɛrɛn na an ka Abibatu lamɛn gɛrɛn kɔnɔna la baro in ye baro kɔrɔ ye an ka lamɛn.
Mali ye manden tariku dɔnba jamanaba ye kabiri lawale a dɔnnen don n'a danbe ye a n'a ka hɔrɔnya ye nka an bɛ don min na iko min bi yɛlɛmaba donnen don malidenw taabolo la yala jɔyɔrɔ ko de don wa walima mali ko de don wa walasa k'o kunkun n'u ɲɛɲɛ dɔn bi gɛrɛn sera a makɔrɔ dɔw ma ka bɔ ɲamakɔrɔ kɔkɔ olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye mali yɛrɛ kunu a n'a bi kan an ka jɛ k'u lamɛn. Ne Segu Bagayogo chauffeur don. Bon a bɛ sɔrɔ ka 71 70 bɔ. Mais moi je n'ai en 52. Bon moto clé ne y'a jateminɛ ka na bila bi an ka denmisɛnya kɔnɔ. Mara banna hali den tɛ fa bonya to foyi sali ladon banna hali fini kunkurunin don min bɛ yen musomaninw bolo k'an to parantiya la sans suite comme ça moro clé ka sɔrɔ moro ma minɛ ka bɔla ka na musa clé daminɛ la i ni fini kunkurun tɛmɛna se dabanan na u b'a bɔ i la mais bi dun u julankolon tɛ yaala la denmansa bɛɛ sigilen bɛ ɲɛbɔ la fɔlɔ mali tun ye danbe ani bonya jamana ye mori wo jara ka bɔ ɲamakɔrɔ bamakɔ ne si bɛ san 67 la mali tagabolo kunun tagabolo n'a bi tagabolo falen min donna la adamadenw bɛ ka hɔrɔnya jogo dɔ bila pewu bɛɛ bɛ fɛn ko de la sisan donc danbe ko tɛ bilen bɛɛ ko fɛn bon ne ye jamana fɛrɛ ka fɛn sɔrɔ jamana tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ sago ye cogo si la parce que an bɛ ka min ɲini o ye mali ka se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. n biri k'anw yɛrɛ lajɛ ala tɛ mali bila jamana kɔnɔ k'i ka kɛ mali ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ko i bɛna k'u kana gbɛlɛ fasodenw nkalon don c'est pas vrai anw. n'an seginn'o ma sisan an ka ko bɛɛ bɛ dilan mais wari de bilalen don fɛn bɛɛ ɲɛ sisan donc hɔrɔnya tɛ dɔn bilen danbe ko tɛ dɔn bilen. jamana tɛ ka kɛ an sago ye hali ne tubabu bɛ ka fɛrɛ an ma u bɛ ka fɛrɛ an ma fɛn ko de la parce que hɔrɔnya banna tubabu b'an nata ni wari de ye. gawo ni fɛnw bɛɛ degun min tun bɛ yen bi la n'i y'a degun lajɛ ko ninnu bɛ hali élection ko kuma fɔ i tɛ yen de n'i bɛ yen i tɛ fati la o. donc e yɛrɛ bolo mali ma ɲi ka taa élection na sisan. nin waati la jamana ma libéral bɛ taa mun élection na parce que min ye cɛ o ka wuli k'i bila ka taa kɔrɔn fɛ ne ye chauffeur ye min b'a kɔnɔ n b'a dɔn i la mɔbili ta i ka taa min bɛ yen i ni ala cɛ ni min bɔra o e yɛrɛ b'o la ka élection kuma tɛ sisan de u k'u dusu ma denmisɛnnin ninnu an k'u senkɔrɔma tintin lala ninnu bɛ se k'an lafiya. nin tun ye bi gɛrɛn ye min lasera aw ma Abiba Nango Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Serantolanta bunagun kan Coupe de la Confédération Farafinagun club ka ɲɔgɔndan don a ɲinan saison 2023-2024 quart de finale tirage au sort kɛra kunu tarata marisi kalo tile 12 san 2024 na Caire Egypte jamana kan Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ don a kɛnɛ in kan ale ni Ghana Dreams FC de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan tagali bɛ tan marisi kalo tile 31 nata Bamako yan kɔsegini bɛ tan avril kalo nata tile 7 Ghana jamana kan Salif Jakite Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don a y'a yira ko tirage au sort tɛ se ka ja ka tɛmɛ nin kan min bɛ Stade Malien de Bamako ta fanfɛla ko fɔ. Sabula ni adversaire tɔ ninnu ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ olu ka girin dɔɔni ka tɛmɛ fɛn min Dreams FC ale kan. Dreams FC yɛrɛ hakililajiginna tɔn kura de don sabula a bangera san 2009 ka confédération o ta o wagati o la. Ni y'a siyɛn gale ni ma fili ni ka jatew ka ɲi Dreams FC ale ka se Coupe CAF quart de finale tagani ka segi ka da kan fɛn min ye tagali olu bɛ kɛ Bamako yan nɔ Stade Malien kɔni ale kan ka jija o la cogo bɛɛ la ka ɲɛda ɲuman yira a kanubagaw la ni ale bɛ ka k'i fɛ i bɛ jija ka différence créer ka bi caman don i bɛ se ka créer yɔrɔ min na ne fɛ o kɔni Stade Malien n'i y'a ta k'a lajɛ expérience min b'ale la o tɛ Dreams FC la ballontan dun fɛnɛ na expérience jɔyɔrɔ bɛ yen denmisɛnninya fɛnɛ o jɔyɔrɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ Ghana ka Dreams FC in denmisɛnnin équipe de don donc u b'u sen kan kosɛbɛ wa don ka di u la fɛnɛ ne kɔni fɛ Stade Malien ale bɛ se ka tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya nɔgɔya Stade Malien ye fɛn min ye Ghanaianw ka nin tɔn in ɲɛkɔrɔ. baara de bɛna kurakuraya sisan Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ Seku Sek Baku ka cɛdenw fan fɛ ka ɲɔgɔndan in tagani ka segin ma kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw nin de tun ye an ka bi jɛmukan ye an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'u d'aw ma olu de tun ye ninnu ye a laseliw kɛra a labɛnw kɛra Sek Thierry fɛ laseliw kɛra u ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ni tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Nit ki
nange manu unity tanga warate domo adama